Naam. Aw bɛ ŋaniyaw siri. An bɛ fatiya ta ni ka baara daminɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Amin. بسم الله الرحمن الرحيم Amin. الحمد لله رب العالمين Amin. الرحمن الرحيم Amin. مالك يوم الدين Amin. إياك نعبد وإياك نستعين Amin. اهدنا صراط المستقيم Amin. صراط الذين أنعمت عليهم Amin. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Amina. اللهم صل على سيدنا محمد Amin. الفاتح لما أغلق Amin. والكاتم لما سبق Amin. ناصر الحق بالحق Amin. والهادي إلى صراطك المستقيم Amin. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين Amin. A bara ci kelen kelen. Silamɛw an sigira hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la Amin. an bɛ min ɲini Ala fɛ hɛrɛ la Ala k'o k'an ye Amin. jamana ye Mali ye Ala k'a kisi Amin. Joyila mara Ala k'a taa ɲɛfɛ Amin. Baninko Ala ka bɛn sabati a kɔnɔ Amin. Ngolobugu komini Ala k'a taa ɲɛ Amin. Mɔke Ala k'a jidi Amin. Bugudakun ninnu Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye Amin. Jalakɔrɔbugu Ala ka bɛn sabati a kɔnɔ Amin. Naba cɛmanw ni musomanw Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye Amin. Ala kana an kɛ jahili ye Amin. Ala kana an kɛ nafigi ye Amin. sɔli ala rasuli Salim. n'an bɔra yen Nam. n'an mu gɛlɛya su in na Oh. sunkalo Nam. tile 10 Oh. tile 10 fɔlɔ an bɛna an kɔ don o la bi ni Ala ka jɛn ye Sankara. sunkalo tile 10 Nam. ka bɛn Ala kira ka hijira san 1443 Oh. ka bɛn nanzara kalo tile 11 avril kalo Oh. 2022 Ah, Bahawadi. an bɛ Joyila mara la Nam. an bɛ Ngolobugu komini na Oh. an bɛ Mɔke buguda la buguda min tɔgɔ ye ko Jalakɔrɔbugu Sankara. Odo. ba ka buguda Oh. su in na an bɛ yen Ah, belebele. dakuruɲɛ 2 Nam. k'o kɛ nin silamɛya in sira kan Oh. dakuruɲɛ 2 Nam. k'o kɛ bɛn diinɛ sira kan Oh. k'o kɛ kelenya diinɛ sira kan Sankara. diinɛ min nana walasa danfɛn bɛɛ ka balo hɛrɛ la Oh. a tigi ye Muhamadu ye sallallahu taala wa sallam Salim. Ah, Bahawadi. An furakɛ. tuma min na ni Ala ye dugukolo ni kabakolow da Nam. ka jinɛw da ka mɛlɛkɛw da fo ka na adamaden da Oh. an fa Adama dalen Sankara. fo Adama ni Awa jiginna dugu ma olu nana denw sɔrɔ Ala ko Nam. ko ninnu tɛ se ka to nin cogo in na ten Oh. fo n ka fɛn dɔ jigin a ye fɛn min jigin Nam. o tɔgɔ kɛra ko diinɛ Allahu akbar. Ah, dɔnniba. wa diinɛ yɛrɛ nakun foyi t'a si la ko Adama ni Awa den min nana o gɛrɛsɛgɛ la Sankara. den ninnu ka se ka balo hɛrɛ la dɔ kana dɔ tɔɲɔ Allahu akbar. dɔ kana da sago dɔ kan Oh. Ala ye diinɛ jigin Ah, Yamuru. Ne tɛ ma tɛ nin fɔ an ye. diinɛ jiginlen Nam. a ye nabi ɲumanw jigi jigin ka kiraw jigi jigin kiraw bɛ ɲɔgɔn falen falen Ah, nin ye tiɲɛ ye. n mago bɛ yɔrɔ min na n bɛ fɛ i ka kuma in lamɛn Sankara. Fo nabiɲuman 124000 o tɛmɛna. Cikun foyi tɛ olu la ko adamadenw ka se dilan, u ka sira minɛ. Kira 300 ani kira 13, cikun foyi tɛ o kiraw la ko fɔ danfɛn ninnu, adamadenw ni jinɛw, u ka se ka sira minɛ. Ka kuranɛ jigin ala kira kan, ka zabura jigin dawuda kan, ka tawureta jigin musa kan, ka injila jigin isa kan. Foyi tɛ ninnu kɔnɔ ko an bɛɛ ka se ka balo hɛrɛ la, dɔ kana dɔ tɔɲɔ. Kuranɛ yɛrɛ ko ina haza lafi sufi lula ibrahima wa musa. Ala ko kumakan minnu filɛ nin ye kuranɛ kɔnɔ dɛ, ko nin kumakan kelen ninnu de fɔra musa ye a ka tawureta la, kumakan ninnu fɔra isa ye injila la. O kumakan jumɛn ye? An ka bolisɔn dabila, an ka janfa dabila, an ka binkanni dabila, an ka fara dabalijugu la, an ka fara sonyani na, an ka fara binkanni na, an ka fara jɛnɛya la. Kira bɛɛ cira ni nin de ye. Wa n'an ye nin dabila, ni kuranɛ cɛ, danfɛn bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ. E ka ala kira ka kuma lajɛ, sallallahu alaihi wasallam. Salim. Ala kira ko silamɛw ma, a ko n'a bɛ bagan faga, a kana dulon k'a fa, a ye muru ta a k'a kantigɛ. E k'i muɲu dɔɔnin ta dɛ. Silamɛya kira k'a fɔ silamɛw ye ko n'an bɛ bagan faga, ko an ka muru ta ka bagan faga. Munna kira m'a fɔ an k'a dulon? Ayi, sabu kira cira de arsalnaka rahmatan lil alamin. A bara ci kelen kelen. Ale min cira danfɛnw ka hɛrɛ sɔrɔ, a tɛ se k'a fɔ ko an ka saga dulon juru la k'a fa. Ayi, n'o kɛra, saga tɛ hɛrɛ sɔrɔ. A ko k'a kantigɛ. A nana ye ko silamɛ dɔw bi bagan kantigɛ ni muru dagɔmɔw ye. A sɔrɔla ka hadisa wɛrɛ dilan, n'o ye kumakan wɛrɛ ye, k'a fɔ bi kɔfɛ haramu ye bagan fagali ye muru la n'i m'a daja. Belebele. E silamɛw, aw ni kuranɛ cɛ, aw ni ala cɛ, aw ka kira, aw ka kira, anw ka kira, diɲɛ ka kira, o hinɛna sagajigi satɔ la, o bɛ sɔn ka don suya la ka mɔgɔ sogo ɲimi. Anw ka kira hinɛna sagajigi kantigɛtɔ la, o bɛ sɔn ka mɔgɔw ka foro dabali. Anw ka kira hinɛna sagajigi satɔ la, sagajigi, o bɛ sɔn ka waliden muluku. Anw ka kira hinɛna saga satɔ la, o bɛ sɔn ka kɛnkɔnɔ kɛ waliden kɔnɔ ka kɔnɔ funu. Aw ni ala cɛ, nin ye diinɛ ye? Yamaru. An bɛ min na an fɛ yan, est ce que nin ye diinɛ ye? Ayi. Ala ala jɛ sa, n'a y'a sɔrɔ n'an bɛ min na ni silamɛya, silamɛya tɛ dɛ, ni diinɛ yɛrɛ don. Bahawaden. Ko diinɛ nakun ye mɔgɔw ka balo hɛrɛ la, diinɛ nakun ye mɔgɔw ka hɛrɛ sɔrɔ. Mais o diinɛ nana ka na ko an ka seli, an bɛ se ka janfa kɛ, ko tant que an bɛ seli k'a ka ɲi, ko an ka sun don, an bɛ se ka mɔgɔw faga, ko tant que an bɛ sun k'a ka ɲi, ko an ka seli, an ka sun, ko an bɛ se ka mɔgɔw namara, an bɛ se ka kɔnɔ da an sigiɲɔgɔn muso la, k'a ka ɲi. Aw ni ala cɛ, nin ye diinɛ ye? Ayi. Forodunna, o bɛ misiri kɔnɔ seli la. Janfanci mɔgɔ fagala bɛ misiri kɔnɔ. Min ka baara ye kɛnkɔnɔ paseli ye mɔgɔw ma, k'a kɛ mɔgɔw kɔnɔ k'u faga, o bɛ seli misiri kɔnɔ. Nin bɛɛ la, ko k'o fara silamɛw kan. Aw ka diinɛ, n'an m'a kɔlɔsi, a na se degré la, a ka misiri, a tɛna maa sɔrɔ ka seli a kɔnɔ ni kuranɛ cɛ. Parce que silamɛya in, ala m'a fɔ an ka mɔgɔw nɛgɛ ka na misiri kɔnɔ. Bal ala ko de ko ka kuma mɔgɔw fɛ ni hikuma ye, ka kuma mɔgɔw fɛ ni tiɲɛ ye, mais a m'a fɔ an ka mɔgɔw nɛgɛ. Mais anw ka diinɛ karamɔgɔw y'o faamu de ko an ka mɔgɔw nɛgɛ, n'u selila dɔrɔn k'a banna. O de la i bɛ safo seli yɔrɔ lajɛ sisan sunkalo in kɔnɔ, tɛbɛw falen don tewu tewu, bɛɛ bɛ nɔrɔngɔ ten. Mais o bɛɛ la, ni sunkalo sara, i bɛ kɔnɔ da i sigiɲɔgɔn muso la. An bɛ gɛlɛya kɔnɔ dɛ. O tuma n'an ma mɔgɔw kunu k'an ɲɛ yɛlɛ sisan, an ta bɛ tiɲɛ sisan. Ala tɛ min fɛ, an b'o de kɛ. Ala tɛ mun fɛ? Sɛmiyɛ don yɛrɛ sisan, Banikɔ dugu tila bɛɛ na karamɔgɔw wele ka na. Sankara. Ko ka na kuranɛ kalan. Hali ni tiɲɛ tɛ. Ala tana ala tɛ min fɛ. Aa belebele. A lamɛn dɛ. A furakɛ. N fa cɛ tɛ o. Ayi. Ala tɛ min fɛ. O de ye ala ko kuranɛ na aw kana sinji tigɛ. Sankara. Aw ni kuranɛ cɛ sinji tigɛra an bɛɛ fɛ yan. Bɛɛ ɲɛ b'a tigɛlen la. Hali ni tiɲɛ tɛ. Aw n'a ma o kuranɛ kalan ko a bɛ hɛrɛ ɲini diɲɛ na aw bɛ hɛrɛ sɔrɔ ka sinji tigɛlen to wa. Ayi. Ala ko aw kana ɲɔgɔn faa. Aw kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn faga sigida la yan. Anw ka denmisɛnnin fɛn o fɛn a bɛɛ fa b'a e ye. Aa E belebele. bɛ tila ka moriw wele kun ko ka na kuranɛ kalan k'an ka hɛrɛ sɔrɔ. An bɛ hɛrɛ sɔrɔ k'e to mɔgɔ faga la. Aa belebele. Yan'a ka kuranɛ kalan k'an mago ɲɛ, a bɛ kuranɛ kalan ka mɔgɔw bagabaga ka bɔ walejugu de la. Hali ni tiɲɛ tɛ. Aa belebele. Ala N b'a fɔ a ɲɛna yan ni kuranɛ cɛ. Naam. Ni kuranɛ cɛ. Wajuli min bɛ ka kɛ buguda la yan sisan. Sankara. A bɛ hɛrɛ min se mɔkɛ ma. Diɲɛ kuranɛ kalan si tɛ yen min k'o s'a ma a bɛɛ ni kaburu cɛ. Aa belebele. Bilahi a tɛ yen. Hali ni tiɲɛ. Parce que su in na Naam. muso dɔ kɛn bɛ ka dilan tigɛ a cɛ la. Wajuli in kama o bɛna dilan tugu. Hali ni tiɲɛ tɛ. Dɔ kɛn bɛ ka sɛbɛnden mɔn dɔn a bɛna don furu la. Wajuli in kama o b'o dabila. Dɔ kɛn bɛ ka kɛnkɔnɔ furamugunin labɛn a bɛna dɔ fa kabini seli ye. Samara. O bɛn'o dabila. Dɔ kɛn bɛ ka janfa dɔ labɛn o b'o dabila. Mais n'an ye moriw wele n k'u ka kuranɛ kalan an ka dugu ka ɲɛtaa k'o saga faga. Naam. Moriw bɛ kuranɛ kalan arabukan de la. An tɛ fɛn mɛn o la. Hali ni tiɲɛ. Jɛnɛya dabilali a bɛ sɔn o haya ma la takarabu zina an t'o mɛn. An bɛ a lamɛn ka taa ten n ko ami a bɛɛ amina ye parce que arabukan don. N'u tilara an bɛ tila ka tɛmɛ ni jɛnɛya ye. Karamɔgɔkɛ min yɛrɛ bɛ ka kuranɛ kalan o jɛnɛyakɛlaw ye ɲɛmaa ye sufɛ. Anw fɛ yan Naam. kuranɛ jiginni ye qualité fila ye. A ma mɔgɔ min ye kuranɛ jigin ani kuranɛ ye maa min jigin. Aa bahawaden. Mɔgɔ min ye kuranɛ jigin hali n'o ka kuranɛ aya dɔnnen kɛra tabatiya da ye. Naam. A b'o tabatiya da kɔrɔ fɔ mɔgɔw ye k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka da o la. Hali ni tiɲɛ. A bɛ fɔ o ma k'a tigi ye kuranɛ kalan. Aa belebele. Mais kuranɛ ye maa min kalan k'o jigin n'i tilala la pewu i bɛ sɔrɔ ka kuranɛ ɲini ka bila i ka so kɔnɔ. Naam. Gɔngɔn bɛ sɔrɔ ka da o la i bɛ sɔrɔ ka su kɛ ka kogo ta walimusow nɔfɛ a cɛkɔrɔba dɔw ka kɛnɛ moto aw dunni ye dugu tila fɛ. Aa An ka mɔgɔ fagala ninnu a bɛɛ ye olu ye. Sankara. A tila bɛɛ ye an ka alimami Aa yamu. a tila bɛɛ ye an ka kuranɛ kalannaw a n'an ka yanni an ka dɔnniba mangamani ninnu tila bɛɛ ye maafagalaw ye. Dabalijugukɛla ni forodonna ninnu a bɛɛ ye olu ye. Aa yamu. A bɛɛ mais kunfin bɛ se ka foro dɔn wa? Ayi. Ɛ kunfin bɛ se ka mɔgɔ faga e bɛ mɔgɔ faga ko ɲɛdɔn wa? Ayi. Balimakaw an t'an hakili sigi. An t'a bolo ma ɲi dɛ. N'an ko an bɛ Ala fɛ n'an ko an bɛ diinɛ fɛ ala an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Sankara. Ala tɛ yen a bana n'an ma ɲɔgɔn minɛ. Silamɛya tɛ yen n'an ma hinɛ ɲɔgɔn na. Ayi. Silamɛya tɛ yen n'an ma balimaya dilan ka sindiya dilan. Sankara. Silamɛya tɛ yen n'an ma furu dilan. Aa belebele. Mais n'an fiyala ɲɔgɔn kan ten. Si tɛ si fɛ. Ayi. Ni dɔ wulila a b'o kɔrɔ fɔ. Jahiliya la ɲɔgɔn kan. Si tɛ si fɛ. Ni min ye kɔɔri sɛnɛ yan. Nin dugukolo in kan ka dɔɔnin sɔrɔ ɲinan. Ka mobili fako kelen kɛ. Saa bɛɛ bɛ kɛ k'i dabali k'i fa cogo di. Hali ni tiɲɛ tɛ. Aa belebele. Ala k'i fa nɔgɔya. Ala bɛ min? Ala tɛ yen. Tant que a b'o la Ala t'a fɛ yen. Hali ni tiɲɛ tɛ. Ni min ye ɲɔ sɔrɔ ɲinan. Saa bɛɛ bɛ kɛ k'i dabali. Tiɲɛ. K'e ka nin kɔɔriforonin ɲɛ ɲinan. San wɛrɛ ka danni kɛ yen. O ka fɛlen. Anw fɛ yan. Fo ni Ala faral'i kan. Aa bahawaden. Ala. Ala k'an dɛmɛ. Mais an ko an bɛ diinɛ fɛ. An ko an bɛ Ala fɛ. An ko an bɛ silamɛya fɛ. An ko an bɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais k'a sɔrɔ an tɛ ɲɔgɔn fɛ. Ala ko wa a bɛ kan ka min kɛ ɲɔgɔn na ni Ala y'a ɲɛ dɔn. Ni Ala ka balaw b'a kan ani ka ta cɛ. Aa yamu. Sangare. Ala ko cogo di? Ko n'ale Ala bɛ fɛ ka dugu min ta cɛ. U ka jurumuw fɛ. A bɛ fɔlɔ ka dugutigiw, dugu alimamiw, dugu ɲɛmɔgɔw, dugu waritigiw, a b'olu bila. U bɛ ko dɔ kɛ dugudenw na ani dutigiw min ti bɛn u ma. Aa bahawaden. N t'o kɛlɛ yan. Hali ni tiɲɛ tɛ. Dutigi jumɛn bɛ ka fɛn kɛ bilen min ka di dudenw ye? Ayi. Ko n'o kɛra ko dudenw ni dugudenw b'u yɛrɛ révolter ka muruti. Ko n'o kɛra Ala ka ɲangata kumakan bɛ sabati. Ala bɛ sɔrɔ k'a ta cɛ. Aa belebele. Bɛnbaliya i b'a ye yɔrɔ o yɔrɔ a kɛtɔ don tomo ye. Hali ni tiɲɛ tɛ. Walayi dugawu tɛ minɛ n'an ma bɛn. Kuranɛ kalan si tɛ tiɲɛ ye k'an to dabalijugu la yan. Sankara. K'an to hasidiya la yan. K'an to ɲɔgɔn ta tiɲɛ la, ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ la yan. A tɛ se ka Ala wele abada ko a bɛ sɔn. Ala kira ka kuma bɛɛ la n'a bɛ Ala wele. A kɛra sanjiko ye o, a kɛra ko wɛrɛ ye o, Ala kira bɛ silamɛw de wele fɔlɔ ka kangari da silamɛw ye k'u kɔrɔfɔ ka kutuba kɛ. N'a y'u kɔrɔfɔ a bɛ sɔrɔ ka Ala wele, o Ala bɛ sɔn. Mais anw ka moriw tɛ kɔrɔfɔli fɛ. Jɛnɛyakɛla wale bɛ se ka kɔrɔfɔ wa? Zuwale bɛ se ka kɔrɔfɔ wa? O tuma u bɛ fɛ de an kana kuranɛ kalan mais an kana a ɲɛfɔ parce que n'a ɲɛfɔra olu jogo bɛ se u ma. Se bɛ kɛ jogo ma. Pour que se kana kɛ olu jogo ma, olu bɛ fɛ ka kuranɛ kalan de ka mɔgɔ ɲɛ. Ɔ i bɛ yaasi kalan siɲɛ 41 tɛ dɛ, i b'a 41 sigiyɔrɔma miliyari 41 kɛ k'a saga miliyari faga. Ala b'a ka dugu ta tiɲɛ n'o yaasi kalan ye. An tɛ ɲɔgɔn fɛ, n'an ma kɛ ɲɔgɔn fɛ Ala ko tɛ tiɲɛ ye yan. Wa n'an ma hɛrɛ kɛ ɲɔgɔn ye Ala tɛ yen. Mais n ko Ala ye kuranɛ aya dɔ jigin kuranɛ kɔnɔ ko suratul mauna. Silamɛw a tɛ sabali. Aw ni Ala cɛ a bɛ kuranɛ kɔnɔ de ko magoɲaminɛ sura, magoɲaminɛ misɛnnin sura. Ala ko cogo di? A ko o sura kɔnɔ ko fawayilul lil musallin. A ko ɲangata gɛlɛn k'o bɛ selibagaw ye, jahanama bɛ selibaw ye. Ko fawayilul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Ko mɔgɔ minnu ɲinɛna u ka seli kun kɔ. Seli kun ye jumɛn ye? E ta tɛ seli ye, ne yɛrɛ ta tɛ, karamɔgɔ ta tɛ, ni karamɔgɔ ta tɛ, Ala de ta ye seli ye. A y'a di kira ma. A ko n ye seli di, taa di Ala ni minnu na, o y'a di yɔrɔ ye. Taa di Ala dannayabaw ma, mɔgɔ minnu dalen don a la ko ni Ala bɛ yen, ka da la ko n ka kira ye tiɲɛ ye, ka da la ko mɛlɛkɛ ko ye tiɲɛ ye, ka da lahara ko la, ka da latigɛ ɲuman ni juguman na, taa seli d'o ma. Belebele an furakɛ. Ni seli dir'u ma, a bɛ mun kɛ? A ko seli bɛ o dɛmɛ ka bɔ jogo jugu la, ka bɔ kɔngɔ la, ka bɔ haramu na, ka bɔ jurumu misɛnnin bɛɛ la. Seli b'o ɲɛda nɔrɔ, k'a dusukun nɔrɔ. Seli b'a sɔn sabali la, k'a sɔn muɲu na. Seli b'a gɛrɛ Ala la. Seli bɛ Ala jigin ma. Ala k'an dɛmɛ. Ami jɔni Ala le muminun. Mais n'i nana di nafigi ma, a bɛ mun ɲɛ o ye? A ko n'an selila, seli b'an gɛrɛ Ala la. Mais o tuma mɔgɔ bɛ yɔrɔ min na sisan, Ala ko fawayilun lil musallin, ko selibagaw bɛ jahanama kɔnɔ kun. Mais seliba jumɛn? E seli min bɛ mɔgɔ gɛrɛ Ala la, o bɛ se k'i don jahanama kɔnɔ? Fo k'o ɲɛɲini. Seliba jumɛn? Ko seliba minnu ɲinɛna seli kun kɔ. A kun ye jumɛn ye? Ko k'i jogo ɲɛ. A belebele. Ɔ mais ne bɔra misiri la, e b'i den ka na so. Mais laji bɛ fuguta fuguta a n'a ka forokɛ kolo ka taa bɛ jɛnɛba kan, laji ka muso a filɛ. Mais o seli ye mun ye? E bɛ bɔ misiri la ka na so, a ka usazi bɛ fuguta fuguta a n'a ka forokɛ kolo ka taa sɛbɛnnen genge jala sun na ka dɔ haraki. O ka seli bɛ mun ye? Muso fila b'i kun, e bɔra misiri la fuguta fuguta ka na ni dibisogo ye k'i kari ka don dɔ ka so kɔnɔ, a y'o ɲimi k'o papiye kurukuru k'o fili fenêtre fɛ. Seli bɛ mun ye? Mais seli bɛ se ka fɛn ye cogo di e cogo la? Ala ko seli ye jogo juguya fura ye, a ma foyi bɔ e ka bana na, bɛ se ka kisi yan. Ko fawayilun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. A ma ban dɛ, allazina hum yura'un. Mɔgɔ minnu y'u ka seli kɛ yɛrɛ yirala ye, k'a bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ. Ba hawa den an furakɛ. T'i sigi gɛrɛ la, hɔn bi ye sunkalo tile 10 ye, anw b'a la, anw kɔni b'a kan san o san ne b'a bɛɛ sun, nin ne san 20 ye ne bɛ sun kɛ, Ala ko k'i bɛ jahanama kɔnɔ. Mais i bɛ k'a fɔ min ye, o tɛ baraji sɛbɛn o. Ayi, a bɛ fɔ Ala de ɲɛna ko n b'a sun. Ha laji, nin ye misiri kaɲɛ fɔlɔ ye, ɲɔgɔn datɔ ye. Ɛ Malimu, ɲɔgɔn datɔ ye. Ɔhɔ Musa, ayi bɔ an ka taa. Nin ye kaɲɛ filanan kɛlɛ ye, ɲɔgɔn datɔ ye. Jalo jalo, Ala ko jahanama den tatɔ filɛ. Ko mɔgɔ o mɔgɔ ye seli kɛ yɛrɛ la, k'a bɛɛ jahanama den, hali ni fa don. Ala k'an dɛmɛ. Ah, Kasimu, nin ye kaɲɛ fɔlɔ kɛlɛ ye yan. Wa ɲɔgɔn datɔ kɔni ye o. Anw kɔni wa, anw bɛ fayiri bɛɛ sɔrɔ. Ɲɔgɔn datɔ ye. A baraji kelen kelen. A wulila, Alahu akubaru, bisimilahi rahmani rahim, a bɛ ka n ka seli o cogo la ka mɔgɔw kunu. Ala ko jahanamɛden don. Ha dɔgɔtɔrɔ. Kuma laban ye min ye o haya in kan, Ala ko ko waya mina wo nalima wo. Yamuru a furakɛ. N'i ye nin aya in lajɛ ka tila k'a ye ko nin y'anw ye, k'anw tɔgɔ ko silamɛw, i tɛ se ka da la fiyewu k'an ka dalilu ye kuranɛ ye. Ayi. Ko jahanamɛ wayilu, ɲangata min bɛ selibagaw ye, k'o bɛ selibagaw de ye, selibaga minnu y'u ka magoɲaminɛ jɛ mɔgɔw la. Yamuru. Selibaga minnu y'u ka diɲɛ magoɲaminɛ misɛnnin jɛ mɔgɔw la, Ala ko a bɛɛ jahanamɛ den. A wala wala. Ha dɔgɔtɔrɔ. Cɛ, e ka wotoro tɛ se ka ma dɛ, n ka yirikuru dɔ bɛ yɔrɔ in na, n bɛn'o ta ka na. Aa, ne ka wotoro tɛ se ka kɛ ten dɛ, ne y'a dilan yen fɛ 40,000, wotoro ko tɛ o cogo ye dɛ. Ala ko i jahanamɛ den. Cɛ ka jeli sigi ma dɛ, n bɛna yiri in tigɛ. Aa, ne ka jeli tɛ se muso ka jeli ye dɛ, ne ka jeli tɛ se ka di muso ma dɛ, a tɛ se ka k'o cogo la. Ala ko i bɛ jahanamɛ kɔnɔ. O kɔfɛ i ka miseli sigi ma, n bɛna n ka fini kala. Ale ka miseli tɛ se ka kɛ ka muso ka tafe kala dɛ, i bɛ jahanamɛ kɔnɔ. Ala ko ten. A i ka moto sigi ma, n ka muso ka tin wulila, n bɛna taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la, n bɛ taa n'a ye dugu kɔnɔ. Aa, ne ka moto, n bɛna d'i ma nin kile la, nka ne ka moto tɛ o cogo ye dɛ, k'a kɛ ne ka moto tɛ muso tala ye dɛ, i y'o ye ka na muso ta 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 ala ka taa. Ala ko i jahanamɛ den, i n'i ka moto bɛɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ b'i ka fɛn jɛ mɔgɔw la sigan bolo ma, mɔgɔ ɲaminɛ, Ala ko jahanamɛ den don. A y'a ka falen sigi ma dɛ, an bɛna da an ka wotoro la k'an ka minɛnw jɛ ka na. Aa, an ka falen tɛ se ka k'o cogo ye dɛ, hali o don dɔ a kɔ wɔrɔ, an ka falen tɛ o dɛ. A dɔ a kɔ wɔrɔ, i bɛ kangari de da ye kɔko la, mɛ a bɛ di de sariya ko ten. Silamɛya nana ni bɛn diinɛ de ye, silamɛya nana ni hɛrɛ diinɛ ye, mɛ a tɛ ɲɔgɔn fɛ, aw ko a bɛ Ala fɛ, Ala k'o nkalon don. An nana misiri kɔnɔ sisan, alimami b'a fɔ ko sawo a y'a gɛrɛ ɲɔgɔn na, a ye safa tile, a y'a sen gɛrɛ ɲɔgɔn na. E ni kuranɛ cɛ, e ka forodonna k'a dɔn n'i ka forodonna ye, e bɛ se k'i sen gɛrɛ a sen la? Hali ni alimami y'a sen suli, i b'a wɔrɔ ka bɔ a la. K'a dɔn nin y'i ka muso furu sa ka bɔ i kun, e bɛ se k'i sen gɛrɛ a sen la? K'a dɔn nin de ye kɛnkɔnɔ k'i muso kɔnɔ k'a kɔnɔ furu i bolo, e bɛ se k'i sen gɛrɛ o tigi sen la? Mɔgɔw b'u sen gɛrɛ ɲɔgɔn na, sen gɛrɛ ɲɔgɔn na tɛ fɔlɔ ye koyi. Mɔgɔw b'u ŋaniya gɛrɛ ɲɔgɔn na fɔlɔ kɛnɛ ma, baarakɛyɔrɔ la, a ka duw kɔnɔ, yanni ka taa se misiri ma. Misiri y'a tɔ dafa yɔrɔ ye. Sengɛrɛ b'a kɔrɔ dɔn wa? Sengɛrɛ kɔrɔ ye ko e ni ne bɛnnen don an ka du kɔnɔ yan, an bɛɛ bɛ baarakɛyɔrɔ la, an bɛɛ bɛ foro la, an bɛɛ bɛ jardin kɔnɔ, an bɛɛ na sugu kɔnɔ, mɛ an ɲɔgɔn sɔrɔ Ala ka so yan, ko an ka yira mɔgɔw la yan ko an bɛɛ kelen ye, an bɛnnen don ka kɔrɔ, fɛn t'an ni ɲɔgɔn cɛ, an k'an sen gɛrɛ ɲɔgɔn na. Yan ye Ala ka so ye, maa ka so tɛ yan ye. Forokiya jɛmantigi, ne min ye moto dilanla ye, ne ka fini nɔgɔlen, ko n ka sen dɛrɛ i ka forokiya kun kan, n'i ma jɛn misiri bila, Ala ka so don. Mɛ an tɛ ɲɔgɔn fɛ, e ni ne tɛ ɲɔgɔn fɛ, an si tɛ si fɛ, e b'o dɔn. Mɛ e ni kuranɛ cɛ, hali n'an y'an sen gɛrɛ ɲɔgɔn na, an bɛ ɲɔgɔn kanu wa? Fɛn in ɲɛ tɛ fɔ mɔgɔw ye dɛ, fo a fɔ ten dɔrɔn ko n'i y'a kɛ k'a ka ɲi. Moto ami moto fɛn o fɛn dilanla tubabuw fɛ ka na, papiye b'a bɛɛ kan, n'o ye catholique ye, ko nin moto in bɛ se ka san tan kɛ, o b'a bɛɛ kan, nin bɛ se ka san 20 kɛ. Bɔn i jɔ sisan, nin moto in bɛ se ka san 10 kɛ, jɔnni bolo don? Ɔhɔ, ni mɔgɔ min y'a janto moto entretien na, a b'o kɛ. Mɛ moto min bɛ se ka san 10 kɛ, ne ye kelen san, a tɔgɔ ye di, karamɔgɔ Musa ye kelen san. Ne nana, ne bɛ to ka n da boli, n'i ye tile 10 kɛ, n bɛ tulu falen. Mɛ karamɔgɔ Musa nana kalo 6 k'ale tɛ fɛ ka tulu falen yɛrɛ o. A ka moto bɛ san kɛ yan, jango ka taa se 10 ma wa? Mɛ papiye ka tan d'a kan wa? Bɔn hali adamaden ka ɲɛnamaya b'o cogo la. Adamaden, c'est-à-dire ni mɔgɔ catholique dilanna mɛlɛkɛw fɛ k'a fɔ nin tigi bɛ san 20 kɛ, kɛnkɔnɔ ma k'i kɔnɔ dɛ. Ayi, n'o kɛra i kɔnɔ, o ye tulu entretien minnu kan ka kɛ moto la, n'o ma kɛ, o bɛ min kɛ moto la, o kelen don. Ni an bɛɛ sigilen ye, a mana kɛ cogo o cogo, an bɛɛ tɛ sa su in na. Mɛ kɔlɔn min bɛ yan, n'o ka dun ni kɔlɔn bɛɛ ye, n'an bɛɛ n'a kan sisan, an bɛɛ ka taa an jigin a kan, an kunkolo kan, k'a tɔ to maa kelen ye, n'o tigi tilala, o tigi ka essence bɔn an kan ka tasuma bila a la. Belebele. An bɛ sa, an tɛ sa. Saya b'a sɔrɔ an sara o. Yamuru. Mais est ce que n'o kun tɛ, est ce que su in na an bɛɛ bɛ se ka sa o cogo la? Ayi. A mana kɛ cogo o cogo, dɔ bɛ si. Min bɛ si, Ala de b'o dɔn. Mais n'an ye ko dɔ kɛ min tɛ si, min tɛ si kɔrɔsiyɛn, o bɛ si tigɛ. O de la mɔgɔ dɔw de ka baara bilalen don adamadenw ni si tigɛli kama. Belebele. Parce que n'i ye nin fɔ dɔrɔn, mɔgɔ tɛ se ka sa n'i sa don ma se. N'i sa don ma se, mɔgɔ tɛ se ka sa. Ayi, tiɲɛ don. O kuma in bɛ isihara min nɔfɛ, n'i y'o lajɛ, o ye tiɲɛ ye. Mais n'i bɔra o kɔnɔ, adamaden sitigɛlaw bɛ yen, Ala kira ko ten. Belebele. Ko jɛnɛya ye jɛnɛya ye. Mɔgɔ min ka baara ye i ba fila jɛnɛyali ye, k'o maa si tigɛ. Sankara, a furakɛ. Ɲagata bɛ jɛnɛya bɛɛ la, mais min ka baara ye i ba fila jɛnɛyali ye, o b'i si tigɛ. Yarɔ, denmisɛnnin dɔw ka baara ye fo musokɔrɔbaninw. Bon, a b'o cogo la kun. Mɔgɔ min ka baara, cɛ min ka baara ye musoman nɛni ye, ba nɛni bele, o n'a ɲɔgɔnnaw, k'o bɛ mɔgɔ si tigɛ. A b'o cogo la fana, mɔgɔ min ka baara ye mɔgɔ tɔɲɔ ye, ko fɛn fila bɛ kɛ. A ma i si ka tigɛ k'i fa joona k'i jeni, walima a ma Ala ka mɛlɛkɛw ka Ala wele ka sija d'i ma pour que Ala k'i ta cɛ jɛnɛ yan. Ɲumankɛlabɔ fana, ko fɛn fila bɛ kɛ. A ma si ka d'i ma pour que ɲuman kɛ mɔgɔ ye ka taa, walima a ma Ala k'i fa ka bɔ yen ka t'i bila ɲɔgɔn kɔnɔ i ka lafiya. Yamuru, Ala k'an dɛmɛ. Sunkalo a tile 27 su, an k'a ma ko Laylatul Kadiri su, latigɛ su. Mais ka mun latigɛ? Ni e da don, e ka fɛn bɛɛ dara ka ban, nin su kun ye jumɛn ye bilen? I da don, i ka fɛn bɛɛ ma da. Adamaden daka ani latigɛ ani laɲini, n'u si ni si man kan. Daka, parce que an mɔgɔ de bɛ ka fɛn ninnu don ɲɔgɔn na quoi. N'i ko daka, ko cɛ t'a daka ye. A bɛ ka fɛn min kɛ cɛ daka ye, o tɛ. Dɔ bi dunun fɔ yan sisan, a b'a fɔ k'ale daka ye dunun fɔ ye. Ni Ala ye si d'a ma, a bɛna tuubi kun ka kɛ wajulikɛla ye. A bɛ fɔ kun k'o y'a daka ye kun. A dakan kelen tɛ cɛ la dɛ. O ye baara de ye. O tɛ maa daka ye. N bɛna daka f'i ɲɛna, ka latigɛ f'i ɲɛna, ka baara f'i ɲɛna. Président tɛ daka ye dɛ. Minisiriya tɛ daka ye. Dugutigiya yɛrɛ tɛ daka ye. N bɛna d'i ma, lahara ko tɛ o, ne b'a fɔ n b'a dalilu da kan. Daka, Ala y'i da, a y'i kɛ cɛ ye. Ala y'i da, a y'i kɛ muso ye. Ala y'i da, a y'i surunya. Ala y'i da, a y'i janya. Ala y'i da, a y'i finya. A y'i da, a y'i jɛya. Ninnu tɔgɔ ye ko daka. E filɛ nin ye sisan, Ala y'i da, i kɛ cɛ ye. Fɛɛrɛ jumɛn b'i bolo sisan k'i kɛ muso ye? Bon, n'i ye muso finiw don, Ala k'i bɛ jahanama kɔnɔ. O kɔrɔtigɛnin ye. A y'i da, a y'i kɛ cɛ ye, a y'i kɛ muso ye, a y'i surunya, a y'i janya. N'a y'i surunya, i tɛ se ka dimi fiyewu k'i janya bi. N'a y'i janya, i tɛ se ka dimi fiyewu k'i surunya bi. O ye dakaw ye. O de la n'a y'i finya, n'i k'i b'i yɛrɛ jɛya produit la, a b'a fɔ k'i bɛ jahanama kɔnɔ parce que i bɛna daka falen. Mais n ka président ni minisiriya ani n ka moriya, o tɛ daka ye dɛ, o ye baara de ye. Wa hali si tɛ daka ye. I b'u mankan mɛn ko kabi i da don k'i ka fɛn bɛɛ bi da. Bon, n'i ka fɛn bɛɛ dara, Ala ko Laylatul Kadiri su, k'o de ye latigɛ su ye. Mun ko saya kɔnɔ minnu kan ka kɛ k'olu labɛn. Mais e da don k'a bɛɛ kɛra, mais ko saya kɔnɔ minnu kan ka kɛ k'olu bɛna labɛn su in na. O tuma fɛn fila fɔra dɛ. N'an da don n'a bɛɛ fɔra ka ban, Laylatul Kadiri tɛ yen bilen dɛ. A bɛ yen parce que a bɛɛ ti kɛ. San o san nin don in na, n'o ye Laylatul Kadiri su ye, n'o ye latigɛ su ye, adamaden de ka calendrier bɛ dilan san programme na o don. Dɔnnibaw ko Ala ko Ala bɛ tanbɔnw k'a la selincinin fajiri da. Dɔw ko non, k'a dugujɛ fajiri da don. Mais o la sisan, ni i kan ka faga san kɔnɔ, o bɛ sɛbɛn. N'i kan ka bana san kɔnɔ, o bɛ sɛbɛn. I kan ka fɛn o fɛn sɔrɔ san kɔnɔ, a bɛɛ bɛ sɛbɛn. O de la a fɔra dɔnnibagaw fɛ k'an ka ɲumanya k'a don, an ka gɛrɛ Ala la a don, an ka wajuliw k'a don, an ka gɛrɛ kɛnɛbaw la a don, an ka sarakatibaw bɔ a don. Ko ni Ala y'a ye an bɛ kan k'o kɛ, ko Ala bɛ sɔn k'an ta kɛ ɲuman ye. N'i ye fantan dɔ kɔnɔ fa dumuni na sisan, ka bɛn ni a don ye, n'a y'a sɔrɔ mɛlɛkɛw tun y'a sɛbɛn ko misali la k'e kan ka san ɲina, moto de kan k'i fa. Ala b'a lajɛ ko aa, ko a ye ɲumanya minnu kɛ, an t'o don a ni saya cɛ ɲina. Sabu ne de ye Ala ye, n'i y'a da n ko m'a fa ɲina k'a b'o la, maa tɛ se ka ɲininka. Faalu lima yuridu. Mais n bɛna min kɛ sisan, Komi a ye sarakati min bɔ, n b'o don a ni saya cɛ, nka n bɛna a gɛrɛ saya la f'a k'a dɔn k'a ye saraka min bɔ, k'o de y'a kisi. Moto bɛ sin ka cɛ bon ka jɛ bɛɛ ɲɛna, a b'o don tile bɛɛ kɛ k'o gannen don a la. O de la a bɛ fɔ ko saraka bɔ don k'a ti minɛ. O don dɛ, a kun kan ka juru kun bila yen. Mais juru bɛ gɛlɛya a bolo, nka a kun ti bila. Parce que a ye ɲuman min kɛ. Bon, a b'o cogo kelen la fana, ni mɔgɔ min fana ye dɛsɛko wale kɛ ka bɛn ni nin waati ninnu ye, Ala ka danga b'i kan, a bɛ se ka tɔɔrɔ s'i ma fana o la. Ala k'an dɛmɛ. Ami, c'est à dire fɛn ninnu ye laɲini latigɛ de ye. An ka Mali président ya, laɲini fila de b'a la walima laɲini saba. Laɲini dɔ bɛ yen, o ye vote ye, i bɛ candidat de don. Mais ni mɔkɛ dugutigi n'a ma candidat don, a ta ka di ka kɛ président ye wa? Fo ka candidat don. Candidat bɛ don ni sira minnu ye, ale yɛrɛ si tɛmɛna o bɛɛ kan, sisa tɛmɛna, 50 millions min kan ka sara, o tɛ se, o t'ale kun. C'est à dire papier minnu yɛrɛ bɛ ɲini ka na candidat don, o t'ale bolo. O kɔrɔ ye ko mɔkɛ dugutigi tɛ kɛ président ye abada. Ala bɛ yen, o ti kɛ abada. Parce que f'an k'a dɔn, Ala bɛ yen, mais ko dɔw yɛrɛ de ti kɛ fiyewu. Ni mangoro sunni n'a ka di Ala ye, a b'a ta ka bɔ yan ka taa turu ne fɛ yen fo Bamakɔ. Mais ni mago bɛ nin ɲɔgɔn la, n bɛ taa turu, n'o tɛ nin ti bɔ yan ka taa. Mais Ala bɛ yen wa, a bɛ se. Mais a tɛ, a t'o kɛ. Parce que Ala ya baara dɔw bɛ yen, Ala yɛrɛ de banna olu la pewu. Ka hakili bila a ka baara kɛ. Ni moto essence banna, Ala bɛ yen, mais i bɛ essence kala. Mais i tɛ Ala wele ko mais ko essence banna, a ka taa ni ye yan. Parce que i ye essence dɔn, i ye ji dɔn, i ye fɛn bɛɛ dɔn, a tɛ taa bilen abada. Min dɔnnen don, fo k'o kɛ. Jiminɔgɔ man'i minɛ, Ala bɛ yen, nka n'i ma ji sɔrɔ k'i min, jiminɔgɔ b'i fa, Ala mago t'a la. Ala ye hakili da ka dɔnni da ka don mɔgɔ la baara o de kama. O tuma mɔgɔ minnu ka baara ye dabalijugu ninnu ye, olu bɛɛ bɛ kɛ Ala ɲɛna. Mais o dabalijugukɛla, n'a ye baara daminɛ, sɛtani bɛ sin ka na Ala yɛrɛ wele ko Ala, n b'i deli, ni bɛ ka baara jugu min kɛ, a dɛmɛ. Parce que layidu bɛ sitani ni Ala cɛ. Sitani ye Ala sago kɛ san 80 000, a bɛ ka Ala wele. Mais Ala y'a dɔgɔya k'a ta cɛ yɛrɛ bonya ni yaada kama k'a jigin dugu ma. Mais a jigin dɔ ye tellement que ale yɛrɛ ni Ala ka di, n'ale ye walejugukɛla o walejugukɛla, a b'i dɛmɛ. O de la, hali n'i ye jɛnɛya daminɛ sisan, a b'i i gɛrɛsɛgɛ foni dɔɔnin fɔlɔ. Ala t'o kɛ dɛ, sitani yɛrɛ de bɛ Ala wele ka ko ɲɛ i bolo dɔɔnin, ka sɔrɔ k'i ta cɛ sisan, ka sɔrɔ ka janfa. Bon, n'i bɛna dabalijugu la, o cogo kelen don. O tuma, pour que baara ka nɔgɔya an bolo, n'i nana Ala ta la kun, sɛtanɛ tɛna dɛ. Ala yɛrɛ de bɛ e lajɛ fɔlɔ ko cɛ min n'an bɛ nin ye, ko nanfigi don wa, mun don de, an k'a lajɛ fɔlɔ dɛ. An k'a lajɛ, a bɛ fɔlɔ ka mun kɛ, ka musoko gɛlɛya bila i la. Muso ti sɔrɔ i fɛ joona, walima i bɛ min sɔrɔ, o bɛ takuma da i kan, walima denko gɛlɛya, an k'o bila a ka ta de, walima an ka sin ka a bana fɔlɔ dɛ. Dabali tɛ dɛ, n b'a bana fɔlɔ, ne yɛrɛ Ala don. Walima an ka a den min ka d'a ye, den bɛɛ, an k'o fa fɔlɔ dɛ. Ayi, Ala ko ten ko n'a bɛ fɛ, n t'a to yen a bana, n ye min kɛ fɔlɔ mɔgɔ la, fo k'o k'a la. Mais n'o kɛra sisan, n'i ko aa nin ye Ala ye min fɔ o kan, Ala min fɛ o kan, a b'a fɔ aa ko nin ye ne nin ye ne ka jɔn ye, a bɛ sɔrɔ ka hɛrɛw d'ale ye dɔɔnin dɔɔnin. Mais n'i ko aa k'a bɛ sɔrɔ ko dɔ ye nabali, n ma dɔn ni muru tɛ o, ni muru man di, hali o don an bɛna a ma kuma fɛ ni muru ye. Ɔ, n'o kɛra sisan, i bɛ sɔrɔ k'a tɔ na k'a la ka taa tɔrɔbudala fɛ yen, o b'a ci ko cɛ jɛman b'a ka so yen dɛ, walima ko finman bɛ yen dɛ. Bon, ni jɛman kɔni de ye, finman na kɛ yen. A ko jɛman in, ko e n'a ye kuma kɛ dɛ. Ayi, ne ni diɲɛ bɛɛ ye kuma kɛ, e k'o fɔ a ye bani. A bɛna dɔn sisan k'e bɔra a ka nkalon kalama. Mɔgɔ tɛ se ka to ɲɔgɔn kan abada n'a ma kuma kɛ o. K'e ni cɛ jɛman ye kuma kɛ dɛ, ko k'a y'i genge o. K'a y'i genge. Bon, o tuma gengeli donna e kunkolo la o ye. O tuma e ni cɛ jɛman ka maaya bɛ dabila de. Pour que o kana kɛ sisan, sariya b'a fɔ dɔnnibaa ye, hali n'i y'a ye ko cɛ jɛman y'a genge, a tɛ fɔ ko cɛ jɛman. A bɛ fɔ de dabali fura minnu bɛ yen, ne b'olu dɔn, morikɛ, o dilan ka d'a ma. Aa, o bɛ kan k'i dabali dɛ, i yɛrɛ ɲɛ b'a la o. O tuma i se ye min ye k'a dɛmɛ pour que k'a tila, i b'o kɛ. Dɔnni bɛ baara kɛ dɛ. Casque tɛ mɔgɔw kunkolo la, a kungo jumɛn ye? Ko ni moto y'i bin k'i kunkolo lakana kɛ. Mais ni Ala ye jɔr'i kunkolo cili kan, a b'i kunkolo ni casque bɛɛ ci k'i to so. O tuma sɛbɛnden bɛ mɔgɔ tanga cogo min na, kasigi bɛ mɔgɔ tanga o cogo la kɛnɛ kan. A yɛrɛ ye nasi kɛ haramu ye, mais a ye furakisɛ daga. E ka furakisɛ kun n'o ɲininka ko furakisɛ ko mun kɛra k'a dilan? Nasara de y'a dilan. E yɛrɛ ko nasara ye kafiri ye, o kafiri ye furakisɛ dilan, e y'o kafiri ka furakisɛ daga. Mais charbon yɛrɛ sutulen soit malo sisilen k'a kɛ ka bisimila sɛbɛn k'o min, e ko haramu. Ka bɔ o yɔrɔ la, i b'a dɔn e tɛ ka taa ɲɛfɛ dɛ. Wa minnu ko haramu don dɛ, olu ka baara yɛrɛ de don. O tuma ne bɛ fɛ ka mun fɔ? Diinɛ nana an ka bɛn de, diinɛ nana an ka jogo ɲɛ de, diinɛ nana maaya de ka dilan. Ni diinɛ nana adamadenya tiɲɛ an ni ɲɔgɔn cɛ, diinɛ tɛ. An b'a ɲini an ka mɔgɔw fɛ, k'a ɲini mɔkɛkaw fɛ, k'a ɲini Jalakɔrɔ bugudaba bɛɛ fɛ, k'a ɲini nabaga bɛɛ fɛ. Walayi, mɔgɔ o mɔgɔ ti yafa mɔgɔw ma, Ala ti yafa i ma. Wa mɔgɔ o mɔgɔ ka baara ye dabali jugu kɛlen ye mɔgɔw la, a ye k'a tigi kɔfilɛ dɛ. N'i ye maa jɔlen y'a kɔfɛ ye, e tɛ se ka walidu ci abada, Ala k'i ka du jɔ. E tɛ se ka walidenw fa abada, e denw ka kɛ mɔgɔ ye, hali n'u balola o tɛ kɛ maa ye. Dabali jugukɛla kɔ tɛ lafiya. Balimaw, an ka sabali. Anw ma se ka dabali foyi kɛ k'an ka dugu taa ɲɛfɛ, fo ka dabali kɛ k'an ka dugu ci, k'an ka du ci, ka mɔgɔw kɔ don. Ɲɔbɔrɔ kelen taara bi 5000 ni kɔ an fɛ yan. Wa a tɛ ka sɔrɔ yɛrɛ. Baloko bɛ kɛ cogo di? O bɛɛ la ko mɔgɔ juguw b'an senkɔrɔ yan, u bɛ ka sɛbɛnden labɛn kun samiya kama. Nin ye kabako de ye. Fantanya b'an kan, degun b'an kan, tɔɔrɔ b'an kan, dabali jugukɛla b'an kan. An yɛrɛ den, an b'an yɛrɛ fa, walima an kɔrɔkɛ, an k'a b'an cɛla yan de. Forodonna minnu bɛ yan, an b'a ɲini u fɛ, n'u bɔra yen, u ka kuma u balimaw fɛ, u balima forodonnaw, k'u ka ɲinan bila. Jamana ka gɛlɛn ɲinan. N m'a fɔ ɲinan kɔfɛ u k'a don dɛ, mais n'u ye ɲinan bila, san wɛrɛ ta an n'o kuma kɛ. An seginna n'a fɔra ɲɔbɔrɔ kelen 5000 ani kɔ, jɔnni bɛ an cɛla yan min delila ka nin ye Mali la yan? A cɛ sabali sa. Ɲɔbɔrɔ 1000 salon na sini, ne yɛrɛ y'o san 1000 Mali yɔrɔ dɔ la. Kaba bɔrɔ kelen 1000 kelen Wasolo mara kɔnɔna na. Mais 5000 ni kɔ, wa tɛ sɔrɔ. O bɛɛ la kun an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba dɔ b'an cɛla yan, an kɔrɔkɛ dɔ b'an cɛla yan, an dɔgɔkɛ dɔ b'an cɛla, an yɛrɛ den dɔ b'an cɛla yan, min ka baara ye sɛbɛnkuru ye ka don foro kɔnɔ. E yɛrɛ k'a lajɛ sa, ni e ni Ala cɛ, n'i yɛrɛ ye hɔrɔn ye sa, a jaabi. E ni Ala cɛ, n'i ye hɔrɔn ye, ka bɛɛ fa ten, ka bɛɛ mago sa. An baw furula sɛnɛ na yan, an ye musow sɔrɔ sɛnɛ na yan, an bɛ ka an ka du balo sɛnɛ na yan. E ka baara ka taa kɛ o foro ni cɛnni ye, walayi sɛnɛ ka jugu dabali jugu ma dɛ. Bon, k'a fɔ yasubaw fana ɲɛna, n'u bɔra yan, wa min sari ina fa sati filiw ka di, a bɛ kuranɛ kɔnɔ. Ko Ala ka an Mamadu, Ala k'i tanga ka bɔ tulikɛla juguw tɔɔrɔ ma, u ye min to tafo la ka siri se la, subaw ko don. A bɛ kuranɛ kɔnɔ. O kun ye sukɛra don Ala kira sen la, sujuru. Bi y'u kɛ u ka baara la, u ye sujuru don kira la. Mamadu wulila fo k'a sen muru a kɔrɔ. Ala sɔrɔla ka kulu awuzu falaki jigin Ala kira kan kabini fajiri da yen, a ka sɔrɔ ka taama k'a fɔ subaw ɲɛna k'u ka ɲinan bila. Sogo tɛ sɔrɔ ɲinan, mɔgɔ tɛ sɔrɔ ɲinan. N'u ye ɲinan bila, ɔ san wɛrɛ ni Ala y'o yira an na, an na sigi an na kuma kun. N'an bɛ san wɛrɛ bila, ala n'an b'o kɛ cogo min na, an tɛ kuma o kan fɔlɔ, an k'o to yen. O ka ɲinan bila, walayi mɔgɔ man ka sa ɲinan. Fɛn tɛ bolo la o, fɛn tɛ bolo la. An kan ka ɲɔgɔn filɛ sa de, ka ɲɔgɔn waaju, ka ɲɔgɔn bilasira, mais an tɛ se k'o kɛ sudo la, kungo tɛ ɲa, a tɛ ɲa. Tiɲɛ yɛrɛ la, an bɛ fɛ ni saya bɛ kɛ, Ala ko kul nafsin zaikatul maut, o bɛ kuranɛ kɔnɔ, o k'an fa, an bɛ fɛ o k'an fa, o kuranɛ aya k'an fa, mais an tɛ fɛ suba ka maa fa. Wa an bɛ fɛ o ka kɛ kɔnɔ, sukoji bɛ kɛ mɔgɔ kɔnɔ. Sukolaw ye an yafa o. Ne ye sukoji bɛ kɛ mɔgɔ kɔnɔ, ka mɔgɔw kɔnɔ funu, dɔwɛrɛ tɛ, sukolaw don. N'o tɛ e bɛ sukoji sɔrɔ wa? Ayi. Sukaro ye janfaji ye. Mɔgɔ o mɔgɔ ye su ko ka bɔ ni fɛn dɔ ye kɛnɛ ma, Ala ka danga b'i kan. Sangare! Hali su, n ko kira ko ka sukaro kɛ mɔgɔ ye minnu bɛ s'u da la, minnu ye hɔrɔn ye, danbetigiw don, laadiriw don, minnu tɛ mɔgɔ janfa. Mais ka taa hali su kolen kɔfɛ, n'i nan'i sigi ko an ye su dɔ ko ko nin kun b'a la, Ala ka danga b'i kan. Jango ka su ko ji ɲini, e Ala, o ɲɛ bɛ su la. Mɔgɔ min bɛ su ko ji kɛ buteli kɔnɔ su kotɔ, o ɲɛ bɛ su la. O bɛ ka kura fa cogo ɲini, o bɛ tila na misiri kɔnɔ, o bɛ tila su ko ka na dugutigi bulon la. A dugutigi, anw tila an ta la, anw tila an ta la, an ɲɛ wari ko ani baraji, danga b'i kan hali n'i ye wari minɛ. O su ko ji bɛ ka pase ɲɔgɔn kɔnɔ, o bɛ pase dugu la ka taa f'u bɛ tɔgɔ da la ko jaba. N'i y'i tulonkɛ, o b'i fa sigilen ko jaba tɔ i bolo yan, o bɛ k'e sigilen ɲɛna, e yɛrɛ bɛ ka fa cogo ɲini. A ko jaba, ne jaba ni tɔ ye fitinin ye dɛ, ko ne hakili bɛ jɔrɔ dɛ, mais ko n bɛna dɔɔnin d'i ma. A hakili bɛ bamakɔ dɔ kan ka na, a kan k'o fa tile fila in na, a bila mɔgɔ kɔnɔ, mais k'a bɛna dɔɔnin bɔ a la. Nin bɛɛ bɛ k'e sigilen ɲɛna, fura bɛ k'i kɔnɔ te la walima ka dumuni na ka d'i ma. Furamugu b'u bolo, u b'a ɲɛdɔn, walayi, u b'a k'u sɔnni fara la. I ka dumuni sigilen n'u tɛmɛna ni kɔrɔ cɛ ni Ala cɛ, n'i y'a dun a b'i fa. Ka tɛmɛ fara la dɔrɔn, ka tɛmɛ dɔrɔn, ka yafala filɛ dɔrɔn, ka a pato fɛnɲini b'a ta dɔrɔn ka na funfun a kunna, a bɛ nugu tigɛ de, a bɛ nugu kɛ ɲindi ye ni kuranɛ cɛ. O b'an fɛ yan. Aw ni Ala na kira cɛ, n'a fɔra ko aw ka dabali ma kɛ foyi ye fo k'an yɛrɛ dun, an ka dugu ɲɛtaa kun ni dugu bɛ dɔnni sira minnu ye, k'o bɛɛ dun. N'a y'a bɛɛ fa sa, k'an sigi, an n'an sigi sa ka ɲɔgɔn filɛ sa. Dɔ b'an fɛ, a bɛ n'o fa, o tun kan ka kɛ minisiri n'o balo la. Dɔ b'an fɛ, a bɛ n'o fa, o tun kan ka kɛ wajulikɛlaba ye n'o balo la. A y'o bɛɛ dabila. An sɛgɛnna dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la, ne kan tɛ Ala ko yɛrɛ dama ma dɛ. C'est à dire fo an k'a lajɛ, fo an ka segin hɔrɔnya ni danbe kɔnɔ ani ɲɔgɔn kanu. Dɔgɔtɔrɔ, an furakɛ. Mais an si tɛ si fɛ. Tant que an bɛ ten, hɛrɛ de tɛ sɔrɔ. Ni sanjiko gɛlɛn nana, bɛɛ bɛ an moriw wele ani ka karamɔgɔw wele. Karamɔgɔ dugawu kɛ sa ka na. An bɛ sɔrɔ ka Ala ka san na. Dugawu tɛ san na. Kuranɛ kalan tɛ san na. N'i ye nin fɔ dɔrɔn, u bɛ dimi de. Ha, ko ko kuranɛ yɛrɛ tɛ foyi ye bilen. Ne m'o fɔ dɛ, n ko kuranɛ kalanni de tɛ san na. An furakɛ. Bon, n'a bɛ san na, n sɔnna. N b'a ɲininka Damɔzɔn tile la, Mali la yan, kuranɛ tun bɛ kalan jɔnni fɛ? Bitɔn tile, sanji tun bɛ na san 7, ɲɔ sɔrɔla an fɛ yan. An mɔkɛw ko ten, san 7 suma, hali ni kɔngɔ nana, hali ni ji ma na, san 7 kɔngɔ tɛ maa fa. Olu tun bɛ mun kalan? Fasu ni bulonda, u ti u mago tɛ Ala ko yɛrɛ la ka bulon min. Mais Ala ye ji na u kan, ko mun kɛra? Ko balimaya la, ko hinɛ tun bɛ yen. Balimakɛ kelen tun ni dugu bari ka misi 4 to dɔ bolo. K'olu ka du fara ma kɛ balimaya dabilali ye, olu ka du fara tɔ ko ɲɔ ma tila. Mais laji tile la, janfa nana. Laji tile la, nkalon nana. Laji tile la, hinɛ taara, makari taara, yafa taara, ɲɔgɔnminɛ taara, ɲɔgɔnkanu taara. Ka forokɛ jɛmanninw don dɔrɔn ani fugulanninw dɔrɔn ka na misiri kɔnɔ, ka na kɔnɔ da i sigiɲɔgɔn muso la, ka i faden to dun. O kɛra laji tile la. Laji bɛ nkalon kan. An bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ nin kan? Bon, n'i ye nin fɔ dɔrɔn, a ko cɛ bɛ mɔgɔw dɔgɔya, ko a ka wajuli ka di sa, mais dabalijugu ko min b'a la, k'a k'o bɔ a la. I dabalijugukɛla bɛɛ ja de bɛ di, hali ni fa don. Mais ne ti dabalijugukɛla, e dimi kun ye jumɛn ye? Ala kira ci kun ye dabɔ ka hɛrɛ sɔrɔ. Hɛrɛ bɛ sɔrɔ dabalijugu la wa? Hɛrɛ bɛ sɔrɔ janfa la wa? Hɛrɛ bɛ sɔrɔ binkanni la wa? Hɛrɛ bɛ sɔrɔ mɔgɔw ka foro tiɲɛni na wa? Ala, n'e bɛ hɛrɛ sɔrɔ la, anw tɛ hɛrɛ sɔrɔ wa, diɲɛ tɛ hɛrɛ sɔrɔ a la. Mɔgɔ muluku mulukulen t'an senkɔrɔ nin fa lagalagatɔ t'an senkɔrɔ fan bɛɛ. N'i ko i bɛ nin ɲɛw ɲini dɔrɔn, i bɛ bana de. Mɔgɔw fankelenw bɛ saya, nkalon bɛ da tension la yan, nkalon bɛ da furudimi la yan, nka hali furudimi na kiri kɛ la. An tɛ furakɛ muso kɔnɔ ko furudimi b'o la. Ka nkalon da tension na ka maaw fankelen faga ko tension. Aa, belebele. Ne m'a fɔ tension tɛ tiɲɛ ye, tension ye tiɲɛ ye. Tension tɛ dɔwɛrɛ ye koyi, ko farikolo kɔgɔ cayara, ko farikolo tɛ se ka kɔgɔ in ɲɛnama. O tuma n'o kɛra, a bɛ girinya. N'a kɛra dɔrɔn, fankelen bɛ dɛsɛ baara la. N'o kɛra, nɛn bɛ dɛsɛ baara la. N'o kɛra, ɲɛ bɛ dɛsɛ baara la. N'o kɛra, tulo bɛ dɛsɛ ka mɛnni kɛ. Sankara. O ye tension ye. N'i ye kɔgɔ dunta jateminɛ dɔrɔn, o bannen o ye. Ani ka to ka baara kɛ, parce que baara ani tilekɔrɔ wɔsi ninnu bɛɛ bɛ kɔgɔ ninnu ni sukaro ninnu bɔ mɔgɔ la. Mais ne ka nin wɔsili kun ye min ye, n tɛ fɛ ka n fifa kun min na, n bɛ fɛ ka a lahara don. Lahara, Ala ko ko image bɛ segin, a bɛ fɛn o fɛn kɛ lahara, ko segin bɛ k'a kan. Ne bɛ fɛ lahara, aw ni ne sigilen Ala ɲɛkɔrɔ, nin vidéo ka tɛmɛ, ne wɔsilen sɛgɛnnen, ko journée su tigɛra sisan, an sɛgɛnna, hali n'an ma surafana dun fɔlɔ, ko nin ne wɔsilen sigilen ye kuma la mɔgɔw nɔfɛ ko ka dabalijugu dabila. O bɛɛ la, Ala, o ma dabila wa, an filɛ lahara, pour que Ala k'a don jahanama kɔnɔ. Bon, ne fana bɛna a ye kun, ne wɔsilen sɛgɛlen, balimakɛ min ye sɛbɛnden labɛn k'a bɛna dɔ nin ka misiw ta tiɲɛ, k'a bɛna dɔ nin ka forow ta tiɲɛ, ni sɛgɛnnen kɔngɔtɔ ye wajuli kɛ, n wɔsilen, ale fana ye sɛbɛnden bɔ ka fili ko ale t'o kɛ bilen. Ne bɛ fɛ ne n'o ka taa alijinɛ kɔnɔ de. Ne fɛ wɔsiji ka kɛ dalilu ye ani n sɛgɛlen a nɔfɛ, Ala yɛrɛ ka a dɔn ko cɛ y'a fɔ. Mais o bɛɛ la, o ma dabila k'u jeni ko ɲuman. Walima cɛ y'a fɔ, o y'a dabila k'u fana kisi ko ɲuman. A fila de bɛ kɛ. Bon, n b'a ɲini Ala fana fɛ, Ala, ni ne bɛ e nɔfɛ, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin kasɛti in mɛn diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, k'i ka baara ye dabali jugu ye, n'i m'a dabila, Ala, n y'a ɲini fɛ i k'a tigi ta tiɲɛ k'a halaki. An tɔɔrɔla trop. Ala ka nin dɛmɛ. An tɔɔrɔla, Ala nɔ tɛ, kira nɔ tɛ, lahara ko yɛrɛ tɛ. Aw gundo bɛɛ b'an cɛla yan. Cɛkɔrɔnin dɔ filɛ dugu dɔ la yan, a yɔrɔ ma jan kosɛbɛ yɛrɛ. A ka baara, a bɛ sanpɛrɛn jigin, tilema ko t'a la, samiyɛ ko t'a la. A bɛ jigin yan sisan, n'a mago bɛ min fagali la an cɛla, a b'o fa, a tɛ maa si sɔrɔ. Yan a yɔrɔ man jan yɛrɛ. O kɔfɛ, k'u cɛkɔrɔba wɛrɛ bɛ yen kun, a bɛ baara jugu k'a tɛgɛ la. N'a ye karamɔgɔ o karamɔgɔ dɔ diɲɛ na, n'a n'i kɛlɛla, n'a ye baara jugu k'a tɛgɛ la, n'a y'i tɛgɛ minɛ, n'a y'a yigiyigi, i ka dɔnni bɛ buru de komi carte mémoire faselen. I ka dɔnni bɛɛ bɛ taa kunkolo la k'i bila i jala, hali i tɛ se ka abata sa kalan. Walahi, ani yan cɛ tɛ kilo 21, 22, 23 tɛ. Dugu ni yan cɛ. Bon, aw ni kuranɛ cɛ ni mɔgɔ ye. Cɛkɔrɔba fana wɛrɛ bɛ yen ko yɔrɔ wɛrɛ la, o fana ni yan man jan, kun tɛ tɛmɛ kilo 15 kan. Ale, n'ale ye moto kɔni ɲɛ dɔrɔn, ale bɛ moto kura, n'i ye moto kura san dɔrɔn, a bɛ tɔrɔbuden dɔ gosi moto in kan, a ma moto ka mɛnɛ ni walima moto k'i fa sira la. Aw ni Ala ni kira cɛ, i tɛ se ka mobili san ka taa ka dugu la. Dɔ delila ka mobili sɔrɔ ka bɔ jamana kɔfɛ, ka malobɔrɔw ni sukarobɔrɔw ta ka na dugu kɔnɔ, ka na di dugu mɔgɔw ma, ka na fantan du, dugu du bɛɛ malobɔrɔ ni sukarobɔrɔ jigin, ka 5000 5000 d'u ma. Cɛnin bamuso ko ee, ko nɛgɛkɛ b'a ne fa dɛ, k'e sɔn nin kan dugu la yan, ka na ni mobili ye yan. Aw ni Ala cɛ, ka filɛ ka sɛgɛn ka wari ɲini k'i to k'o dun, i tɛ se ka nana i faso kɔnɔ. Bamuso kasira ko ye ne faga dɛ, ko wala ye ne faga. Cɛ ko non, ko foyi tɛ, foyi tɛ na, foyi tɛ na. Cɛ bɔra u ka so k'a bɛ taa Bamakɔ. Mobili sira la, jinɛw nana takuma don mobili la. Cɛ ma se ka mobili dayɛlɛ k'a jeni k'a ban, ka mobili bɛɛ minɛ k'a ban, ka na sukarobɔrɔ jigin ani malobɔrɔ 5000 5000. Aw fantanw y'o minɛ k'o dun, ka tila k'a dabali wa, Ala tilala k'o minɛ ka cɛ fa, ka mobili jeni n'a ye k'a ban pewu. A ma se ka bɔ mobili kɔnɔ, k'u tilara la. Mais bamuso y'a dɔn min bɛ yen o. Bon, aw ni Ala cɛ, e Ala ni Ala n'o ye, an bɛɛ kan ka dugawu kɛ min ye a ka baara la. Ɛ, ni du kelen ye hɛrɛ sɔrɔ buguda in na yan, o kelen ka hɛrɛ bɛ se ka kɛ bɛɛ ye yan. Mais e mago tɛ foyi la ko e yɛrɛ, i bɛ sa sɛgɛn la. Bamakɔ, ne b'a fɛ dɛ, ne b'a fɛ a silamɛlama, ne b'a fɛ hali n'a ma kɛ silamɛ ye, ne t'a dabila. Parce que ne t'a dɔn mɔgɔ min bɛna kuma o fɛ o. Ala ye ne de di a ma ka ne bɔ a la, ka tila k'a bɔ ne la, ka tila ka ne bila ka na ni dakuruɲɛ fila ye ko k'a fɔ. Wa ni m'a fɔ, Ala bɛ n don jahanama kɔnɔ, n b'a dɔn. O tuma fo n k'a fɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la, n'an m'a lajɛ dɔɔni, an k'an yɛlɛma, k'an yɛlɛma, an taabolo man ɲi. Dɔgɔtɔrɔw ko kuma bɛ na ne faga o ni bi cɛ san 7, ko n k'a kɛ dɔɔni dɔɔni, a tɛ ka se ka kɛ, parce que n'i ye mɔgɔw sigilen k'a ye ko suba yɛrɛ tɛ jinɛ mori ye, a tɛ bɔ Maka, a tɛ bɔ Madinɛ, a yɛrɛ bɛ bɔ an fɛ yan de. K'a ye dabalijugukɛla yɛrɛ tɛ bɔ hali ala an tɛ rebelle ninnu sɔrɔ, n'o ye Iyadi ninnu ye. Amadu Kufa ninnu tɛ sɔrɔ anw fɛ, mais anw yɛrɛ ka Iyadi bi yan, Amadu Kufa b'an fɛ yan. Forodonna bɛɛ ye Kufa ye. A ka jugu ye subaga bɛɛ ye ani kɛmɔnɔkɛlɛ ninnu bɛɛ ye, Iyadi ka fisa bɛɛ ye. Iyadi y'a jira kɛnɛ kan, a t'an fɛ, a b'an fa. Ni min sera k'i dogo, i bɛ se ka kisi a tɔɔrɔ ma. Mais subaga y'a jira, hali n'i banana, a ye Ala ka lafiya d'i ma koyi, mankɛ sa koyi, ale de ye banabaa ye. An si tɛ si fɛ. Ala, silamɛw, an ka bɛn sa. Bamakɔ, hali n'an ma bɛn diinɛ ko la, an tɛ bɛn ko an yɛrɛ de ye bɔ yan. Maa wɛrɛ tɛ bɔ Faransi ka n'an ka buguda dilan n'an yɛrɛ tɛ. Bugudatigi yɛrɛ ni kuranɛ cɛ, ale b'i sɔn k'i sigi ko Faransi président bɛna a ka buguda dilan, Bamakɔ bɛna dilan, a yɛrɛ n'a denw n'a mɔdenw, u bɛ ɲɔgɔn minɛ de k'a dilan. N'u ye ɲɔgɔn bila, u ka buguda bɛ ci, u dugu ta ta jɔlen. A tɛ se ka bɛn k'a kɛ komi bɛɛ sigi bɛ ka bɛɛ kɔnɔ. Kabako ye min ye, hali cɛ n'a muso sigi bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ, den ni fa sigi bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ, ko ni fitinin dɔrɔn bolo tɛ se ka kunbɛn. Ala ko tɛ koyi, parce que bɛɛ de sigi bɛ ka bɛɛ kɔnɔ, o dɔrɔn de don. An ka sabali sa. Ala ye hɛrɛba de k'an ye. Bɛnkɛ filɛ k'a fɔ yan, ale ye diɲɛ folikɛlaw wele nin fɛrɛ in na yan. U nana foli tuma, bariw ni ngɔniw ani donsongɔniw, a bɛɛ kɛra yan. Mais Ala ma sɔn k'ale faa fiyewu. Olu tilala ka waajulikɛlaw wele ka na buguda la. Waajulikɛla min fana a bɛ min fɔ, o ye Ala ta ye, wa a b'o kan, wa o de ma tɛ dɛ. Ne bɛ min fɔ, ne b'o kan. Ne seere yɛrɛ de ye ne jugu ye. Mɔgɔ min tɛ n fɛ fiyewu, o de ye n seere ye. Wa Ala yɛrɛ ye min yira ne la, n'o kun de ɲama ne bɔra Ala ko la pewu. Ni ne kun donna komi e don cogo, ɲama ne bɔra a la. Mais Ala yɛrɛ ye min yira an na a ka ko la, ala an tɛ ka se ka bɔ, wa an tɛ se ka bɔ, sabu an tɛ tiɲɛ wɛrɛ dɔn ni nin tɛ. An tiɲɛ mɛnna bɛɛ ye, hali n'u ye tile bɔtɔla da an tɛgɛ kɔnɔ, n'a bitɔ da tɛgɛ dɔ nin kɔnɔ, an b'o minɛlen to an bolo ko Ala ko. Waajulikɛla tiɲɛtigi a sɔrɔ man di. Karamɔgɔw bɛna waajuli k'an ka dugu la, ka kɔnɔ da jatigi ka muso la ka taa. Ala, karamɔgɔw bɛna waajuli la ka n'an ka cɛw minɛ ka di musow ma, ka cɛ kunkolo don muso kama kɔrɔ. Muso kamankɔrɔla de ye maa dɔw ye. N'i donna, funteni b'i fa ye. E kunfin, e kunkolo, e kalanbaaba kunkolo don kunfin kama kɔrɔ, kunkolo jumɛn bɛ sanfɛ sisan? A tɛ kun ye kunkolo yan. E bɛ se ka kun, e bɛ se ka kunɲɛ baara kɛ bilen yan. An ka sabali. Wa a ma ban dɛ. N k'o kɛ bɛ ka an ka musow dabali kun. Musow tɛ ka se k'an bonya fiyewu. Yɔrɔ yɛrɛ ɲɛ b'a la, u tɛ ka se ka k'an sago ye fiyewu. Dabali de don, dabali don. N'o tɛ, e yɛrɛ ni Ala cɛ, k'i fa bila, k'i ba bila, k'a ka dugu bila, ka na kɔnɔ ta ne bolo yan, ne ko a dabila, e ko i tɛ. Est ce que ni fa kɔni t'i la, i t'i yɛrɛ bolo? Bon, ni a bɛ min bolo, n'i y'o sɛgɛsɛgɛ, a ɲɛ ka ca dɛ. Musow kɛlen bɛ k'an janfa an ka furu kɔnɔ yan. O la an tɛ ka den ɲuman sɔrɔ koyi. An se kɛ koyi. Faama tɛ bɔ an fɛ yan, waritigi tɛ bɔ an fɛ yan, karamɔgɔba tɛ bɔ an fɛ yan, ɲaamɛ sigilen. An c'est à dire Ala, ɲaamɛ foyi tɛ yan, ɲan yɛrɛ ye. An tɛ se ka foyi ye n'an m'o fa tuguni. Cɛ dɔ, ale tun ye donso ye, a bɛ sogo fa. A n'a muso, muso de y'a bɛlɛ don dɔ. A bɔra ni marifa ye dɔrɔn, muso y'a bɛlɛ ka tugu a kɔ. A nana bi dugu ma ka marifa an diri dugu ma ka taa komi sa sogo nɔfɛ, ka na mugu ci sogo la. Muso b'a kɔfɛ. Mais a ɲɛ tɛ muso la. Ayi. Mugu cira sogo la dɔrɔn, a y'i kɔfilɛ, a ye muso ye, sogo fagara. A bolila ka taa sogo minɛ ka na ka na kantigɛ. Mais a y'a sɔrɔ da wɛrɛ bɛ sogo la min tɛ o ka marifa da ye, mais marifa da b'a la fana, da kɔrɔ b'a la. O nana ni sogo ye min kɛ, muso ye sogo dɔ de tigɛ k'o di wulu ma fɔlɔ. Wulu ye sogo dun miniti 30, fɛn ma kɛ wulu la. Muso sɔrɔla ka sogo labɛn sisan, ani cɛ y'i fa sogo la. U tilara, u b'u tɛgɛ ko k'u da jɔsi. U ka den dɔ bolila ka na ko baba, ko wuluni sara, ka da bɛɛ kankannen don. O kɔrɔ tɛ sa ko an bɛ direct yan. O kɛra min kɛ, muso ko cɛ ma ko ne b'a dɔn an bɛɛ bɛ sa sisan sisan, nka ne ma yafa ne ma, Ala tɛ yafa ne ma. N ye ko dɔ kɛ, n bɛn'o fɔ, i bɛ yafa n ma, parce que an bɛɛ bɛna sa sisan. Denmuso ani denkɛ min b'an bolo, a bɛɛ lajɛlen den 7, a den 7, hakɛ to han, e ka den kelen t'a la, a bɛɛ ye sigiɲɔgɔnkɛ den ye. Yafa n ma Ala kama, parce que ɲan satɔ ye min kɛ, n'an m'a bɛɛ fɔ, a man ɲi. Yafa n ma. Den 7. O fɔlen ma digi cɛ la koyi. Cɛ ko k'i bɛ yafa ne yɛrɛ ma, ko ne yɛrɛ sunkuru tun ye e ba ye. Ne ba mɛn jɛnɛya la dɛ. Den o den b'i ba bolo, ne b'a jigi, a bɛɛ ne ta ye. N bɛ yafa ma. Ala fana y'a kɛ, saya ma bɔ. A kɛra baara dɛ. Adamaden i jogo ɲa, i jogo ɲa. Adamaden jogo bɛ min s'i ma, foyi tɛ se k'o s'i ma hɛrɛ la, jogo ɲuman. I jogo jugu bɛ tɔɔrɔ min s'i ma, diɲɛ dabali jugu si tɛ yen min bɛ se k'o s'i ma. Muso, a kana fɛn dɔn an ka so min t'an ta ye. O la ne delila k'a fɔ waajuli la, n ko cɛ min b'a yɛrɛ den dɔn, o ka dɔgɔ an fɛ yan dɛ. I den dɔn b'a ye fɛn fila ye, Ala ni muso. E kɔni bolo i ta i den bɛɛ ye, e b'a fɔ k'i denw, baasi t'a la, i bɛ se k'u wele k'i denw kɛ, mais i kɔlɔsi dɛ, i den dɔn b'a ye Ala ani muso. Parce que u bɛ ka min kɛ an ka furu la, olu de b'a dɔn. A bɛɛ ni kuranɛ cɛ, i ka muso a kamalen yɛrɛ de y'i terikɛ ye. O terikɛ in yɛrɛ dɛ, a bɛ nɛgɛso boli na ban ka na nɛgɛso jɔ ka n'i ɲininka ko ɲuman k'i bɛ taa Ngolobugu bi yan. I b'a fɔ an bɛ taa Ngolobugu bi, k'i bɛ mɛn ko n bɛ fɔ su fɛ. A b'a fɔ ko ɲ'ale yɛrɛ taatɔ ye fɔ a bɛ dugujan dɔ fɔ k'ale yɛrɛ bɛ sɔn ka si yen peut-être. A bɛ nɛgɛso ta yɔrɔ bɛɛ kiri kɔ ye ka bɔ. E bɛ taa i ka Ngolobugu t'a la, i bɛ bɔ dɔrɔn a bɛ segin na. Mɔgɔ muso kamalen yɔrɔ ma ɲɛ i la koyi. I muso kamalen b'i kɛrɛfɛ, a bɛ tobi ɲɔgɔn kan, a bɛ tɛmɛ ɲɔgɔn kan gɛrɛ la. Muso b'a kalama fana. Dɔ delila ka Bamakɔ yen, dɔ y'a k'a ta la, terikɛ k'a bɛ taa dugu la, dɔ nin taara fɔ a kɔ. Ala y'a kɛ ale fana taalen, fɛn dɔ yɛrɛ de sinna ka a fɔ a ye ko turu cɛ ka segin kɔ. Ale seginna ka n'a sɔrɔ a terikɛ ni a muso bɛ jɛnɛya la so kɔnɔ. A ma don fɔlɔ dɛ, kab'ale mankan mɛn ne ye, muso yɛrɛ ye cɛ nakan ye. Muso ko cɛ ma k'i t'i yɛrɛ ɲini, ne cɛ nana dɛ. I yɛrɛ ɲini, cɛ nana. Cɛ de taara, o y'a sɔrɔ cɛ taara don bugu kɔnɔ ka bese de da ja lemu na fɔlɔ. Kisi kisi kin kin kisi kisi kin bese lemu fɔlɔ. Ka na don so kɔnɔ dɔrɔn, cɛ purukira ka bɔ. Mɔgɔ cɛ bɔra, cɛ lankolon 12, foyi t'a la, parce que fini dɔw ma fura sɔrɔ bilen. Da dun sɔgɔlen don, koko ka jan. N ko cɛ ye cɛ dɔ in kɛ a kulusi da ni bese ani muru, a bɛ ka boli ka so kɔnɔ munumunu. Aa, ne ko n ko wɔlɔ wɔlɔ kɛ o fugula wuli da ye. A y'a gɛn so kɔnɔ, a bɛ ka n ka so munumunu n'a ye du kɔnɔ yen. A jigi tigɛlen de y'i pan sisan ka kogo minɛ. K'a to kogo la, cɛ dɔ fana y'i pan ka minɛn bɛɛ cɛ. Ka sin ka muru kɛ ka. Sangare! Mais a tigɛtɔ sisan, a tigɛtɔ, muru ma a tigɛ quoi, muru de y'an daraki, a darakila quoi. A darakilen. Dugumata ninnu de bɔra baara la tiɲɛ na. O minɛ dɔw bɔra kɛnɛ ma. Cɛ producteur taara fini wɛrɛ de ɲini k'o don ka na Point G dɔgɔtɔrɔso la ko k'ale lajɛ. Dɔgɔtɔrɔw ko mun b'a la, ko ale ye choc de kɛ. Ko choc sugu jumɛn? Ko c'est à dire ko choc de y'a sɔrɔ quoi. Mais dɔgɔtɔrɔ de ye ko f'a k'a ɲɛfɔ ne tɛ k'a bɛ sa. A ko tiɲɛ na ale binna terikɛ muso kan k'a bɛɛ ɲɛfɔ nin dugu la. Dɔgɔtɔrɔ ko bon, ko solution fila dɔrɔn de b'a la. Dugumatɔ ninnu ka tigɛ pewu i ka denko ka ban, walima woro ka ci u ka don a kɔnɔ. Ka woro ci, ka woro opéré, ka fɛn ninnu don o kɔnɔ, donc i kɔni tɛ den sɔrɔ. Cɛ y'i sigi k'a kɛ kasi ye ko muso t'ale bolo, den t'ale bolo, foyi. Mun y'a se cɛ ma? A jogo. A y'a jogo filɛ sa. Muso ye sabali, a ye cɛw bonya. N'an bɛ cɛw bonya, an n'a ye koyi. An denw n'u si kɛ saraka deli la walidenw nɔfɛ. A tɛ se ka fɔ fiyewu k'e bɛ se cɛ la, k'e den bɛ se cɛ tɔw la. Wa muso o muso bɛ kunfɔrɔ ɲuman sɔrɔ furu la, i tɛ den ɲuman sɔrɔ. K'a fɔ ni ko kɛra ne ni n ka cɛ la, n bɛna fɔ Kasimu ɲɛna, Kasimu bɛ cɛ wele ka cɛ kɔrɔfɔ. O bɛ muso o muso bolo, i tɛ den ɲuman sɔrɔ. Ala ka nin dɛmɛ. An balakaw, a ye sabali. A taabolo man ɲi. Gɛlɛya o gɛlɛya b'an na, aw don. Ka den fu wolo k'an senkɔrɔla fati tɛp. Cɛ ko kelen ko wolonwula, den bɛ kɛ mun ye? Wa i bɛ forodonna ba dɔn wa? Muso min bɛ dilan tigɛ cɛ la, o de mana den, n'i taara k'a nɛgɛ ka den sɔrɔ a fɛ, o den ka baara bɛ kɛ forodon ye. Muso kelen ka dilan tigɛ la k'a ba i la, a tɛ sɔn. Mais Ala y'a kɛ bi, i nana ni farine ni beurre ka bɔ Ŋolokunna sugu la, i y'a nɛgɛ. A sɔnna su in na. O kɛra kɔnɔ dɔrɔn, den bɛ kɛ forodonna ye. O tuma pour que an kana forodonna wɛrɛ wolo bilen sa, kuma dilan tigɛ. Muso o muso bɛ yen n'a b'a datigɛ a cɛ da la, a den bɛ kɛ kɛnɛkɛla ye b'o kɔnɔ. A walawala. Non, fana ma den sɔrɔ o kɔnɔ. Muso min bɛ i datigɛ mɔgɔw da la, a cɛ da la, cɛ tɛ kuma, cɛ bɛ kuma fɛ, a tɛ kuma cɛ fɛ. N'i y'o tile 4 tile 5 ye, mais Ala y'a kɛ su na, i y'a nɛgɛ cogo dɔrɔn, a hunna, den sɔrɔla. Den ma na dɔrɔn, a bɛ kɛnɛ kɛ mɔgɔ kɔnɔ. Bon, pour que an kana fura donkɔnɔ mugu wɛrɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ bilen, pour que k'o ko dabila, f'aw ka datigɛ nara dabila. An sɛgɛnnen don koyi. Anw jigi tɛ foyi ye Ala kɔfɛ aw kɔ. Mais a kɛlen bɛ k'an jigi tigɛ ka bɔ an jigi kɔrɔ pewu, ka fadenw bila an na. Fantanya tɛ kun cɛ la bi parce que muso t'i bolo. N'o tɛ, fantanya yɛrɛ bɛ siran muso ɲumantigi ɲɛ. A bɛɛ quoi. Non, fantanya mana don muso ɲumantigi ka so, a bɛ siran, a tɛ se ka sigi, a bɛ taa. Parce que fantanya n'o bɛ na fɔlɔ, ni fantanya bɛ na, fantanya n'a balimakɛ bɛ na ɲɔgɔn fɛ, n'o ye tiɲɛni ye. A n'o terikɛ, n'o ye kɛlɛ ye. Ni fantanya bɛ fɛ ka na sisan, fantanya tɛ girin ka don du kɔnɔ koyi. Fantanya bɛ n'i jɔ da la mɛtiri 100. A bɛ fɛ ka don e ka so, a b'a jɔ mɛtiri 100 ka a balimakɛ bɛ yen n'o tɔgɔ ko cɛni, k'o bila k'e ka don ninnu ka so ta cɛni. A walawala. Mais ko cɛni, n'i y'a sɔrɔ muso ni cɛ bɛnnen don k'u ka di ɲɔgɔn ye, i b'o fɔ, an tɛ place sɔrɔ dɛ, n bɛ segin. Ni bɛn tɛ yɛrɛ, i b'o fɔ, an bɛ bɛn ni ɲɔgɔn ye. Cɛni bɛna don, o bɛna k'a ni sɔgɔma. Cɛni ma nana sɔrɔ sɛri min na k'a ni sɔgɔma dɔrɔn, cɛ bɛna fɔ dɔrɔn muso ma ko muso ka pando ta bɔ ko k'a da ga sanfɛ tigi la dɛ. Pando datɔ dɔrɔn, muso bɛ bin ni pando ye, pando bɛ ci. Tɛ cɛni nalen yan. E bɛ sɔrɔ ka fa bɛɛ kɛ mankan ye sisan. N tɛ jeni nin ye, ni mun ko ta, han, i ye n tɔɲɔ, n tɛ yafa i ma fiyewu. N'o kɛra, a bɛ sɔrɔ ko kɛlɛ ye ka don sisan. Kɛlɛ ma na, a bɛ sɔrɔ k'o kɛlɛ sama ka taa ɲɛfɛ. Minɛnw bɛ se cɛ fili kɛnɛ ma, muso bɛ nin daminɛ. Muso bɛ dala minɛ, kuma n'o kɛra kɛlɛ bɛ na. Faantanya bɛ sɔrɔ ka sabati i ka so. Mais n'a y'a sɔrɔ muso ni cɛ bɛnnen don, cɛ bɛ na dɔrɔn, faantanya a tɔgɔ de kɛlɛ, cɛni bɛ na sisan ka na don a ka so k'a ni sɔgɔma. Belebele. Cɛni ma na foli kɛ dɔrɔn, muso ka fɛn dɔ bɔtɔ kɛnɛ ma cɛ fɛ, o glacière walima ji bɛ kɛ fɛn min na, verre, o bɛ sin ka bin a bolo dɔrɔn k'o ci. O tɛ cɛni nalen yan. Ni muso ɲuman bɛ ko ko nin tɛ foyi ye, baba sa, nin tɛ foyi ye, an ye nin sɔrɔ, ɲɔgɔn caman bɛ sɔrɔ, an ka to Ala kɔ, nin tɛ foyi ye, nin tɛ verre tɛ foyi. A bɛ sɔrɔ a donna ni min cɛ, e t'o dɔn dɛ. Belebele. N'o kɛra sisan, faantanya b'a fɔ kɛlɛmɔ k'e ka taa, e kana taa bilen dɛ, parce que an place tɛ yen. Yamuru. An ka segin an ka taa yɔrɔ wɛrɛ la. Wa faantanya tɛ bɔ du min kɔnɔ, e y'o dɔn. Mɔgɔ min ma jɛn ni faantanya ye fiyewu, faantanya tɛ fara i la fiyewu. Belebele. N'i bɛ fɛ faantanya k'i ka so bila, faantanya bɛ na de ka na m'u fo k'a ni sɔgɔma, ko yen ale ka so ye a misali la. Parce que a misali di man di maa wɛrɛ la quoi. Mun t'a fɛ. Ko yen ale ka so, ale b'a fɔ ɔhɔ, ko ne nana min fɛ yan. N'o kɛra dɔrɔn, ne bɛ se k'an ka chaise bila, n ko faantanya ye bisimila. Ka sigi duguma, n k'i sigi yan. Belebele. Ka sigi duguma, n barilen, faantanya sigi. N'a y'a sigi, a b'i sigi dɔrɔn k'a kunkolo fili hali nin fɔlɔ. Mais faantanya mana don, n'a ko jɔn ye ale ye, ne ko bonya, ne kelen mɔgɔ de yan, Musa tɛ yan, Kasimu tɛ yan, ne kelen mɔgɔ yan, Damudu yan, ne kelen mɔgɔ yan, ne Fuseni yan, Tawulu ka so kɛ, ne kelen mɔgɔ yan. A bɛ se ka balima bɛɛ wele ten, faantanya balima sira bɛɛ bɛ na. Tiɲɛni bɛ na, bana bɛ na, kɛlɛ bɛ na, a bɛɛ bɛ na. U bɛɛ bɛ na sabati sisan, u bɛ sɔrɔ ka tɛrɛmɛsiw siri. I ka kɔɔri wari bɛɛ bɛ don o la sisan kelen kelen, ka ku feere k'o bɛɛ don o la, namasa bɛɛ bɛ taa o la, wa a bɛɛ la bɛn tɛ yen. N'o kɛra, baloko gɛlɛya bɛ sin na ten. Baloko gɛlɛya ma na, o tɛ faantanya yɛrɛ, o tɛ a sun nalen yan, aw bannen ye. N'i bilala k'an ka ɲɔ san, walayi n'i bilala, n'an bilala k'an ka ɲɔ san Ngoloko sugu la, k'an ka du balo yan, dutigi bɛɛ bɛ démissionner. Belebele. A bɛɛ bɛ dutigiya bila. Kɛmɛkɔrɔ cɛ 40 baloli ɲɔ sanni la, a bɛ se ka kɛ yan? Aw fɛ yan a ti ɲa, an ɲuman bɛɛ ye sanni ɲɛ koyi. Bon, kana ye ko dɔ de bɛ k'o foro don dɛ, fo k'i ja nin den de tigi, i tɛ ci minɛ. O tuma o ye n a mɛnna ko waati banna, n yɛrɛ ka fani bɛɛ ɲigilen don, fo si tɛna bilen. O tuma vraiment nisɔndiyara, n bɛ Bugudala mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo, ka Bugudatigi fo kosɛbɛ, k'an jatigilakaw fo, kun fɛn o fɛn nana wele jaabi k'u fo, an ka karamɔgɔ minnu nana kanu yɛrɛ dɔgɔya an ka kɛnɛ kan, n b'aw fo. An ka mara karamɔgɔ tiɲɛtigiw, ne m'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ yen dɛ, mais nin y'a tiɲɛtigiw de ye yan. Belebele. N'o tɛ a tɔ bɛɛ bɛ nɛgɛwala la sisan ni facogo ɲini na. Bon, i tɛna se i ta dabila, mɔgɔw bɛ tigɛ i la, wa a ma nɔgɔ quoi. Nafa nana aw ma, na kuma na yɔrɔ la, wa a bɛ kɛ an da yɛrɛ. Silamɛya bɛ dilan, Banikɔ bɛ dilan. Ayi, ne de tɛ sɔn diɲɛ de ka dilan ka yan to yen fɔlɔ. An bɛ segin yan de, yan bɛ dilan de. O de la n nana ka na n yɛrɛ de jɔ a da la, n tɛ bɔ da la. Belebele. San kɔnɔ bɛ tournée min kɛ Banikɔ kɔnɔ yan, kulonkɛ ko tɛ dɛ. Ka arajo so wariw sara. Kalo o kalo n b'a sara, hali ni kalo sera tile 29, u bɛ wele kɛ ko aa kalo sara dɛ. N'i ma sara, u b'a tigɛ fana. Pour que a bɛɛ kun y'an ka kabila ka se k'a mɛn. N'o tɛ ne yɛrɛ si bɛɛ arajo so dɔ ko ne ma ko kalo o kalo ko 1000 dugu dɔ la. An ka mara arajo tɛ, a tɛ se an ka mara kɔnɔ yan. Ne ko n ko hali 200 n tɛ se k'o sara arajo ye. Belebele. Nka ne bɛ 4000 sara arajo dɔw la yan. Parce que n faso de, n bɛ fɛ olu k'a mɛn, hali ni wari t'an bolo, n bɛ jɛn n'a ye. Nka wale faso olu k'a mɛn ka ɲi dɛ, mais tiɲɛ na ni a ɲaamina, bɛɛ b'a ɲini k'i ta dilan. Ne ye n ta dilan, karamɔgɔ ma kɛ Kucala, o ka Kucalakaw ta dilan yen. An bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a la dɛ, mais ne bɛna n ta dilan fɔlɔ. Parce que a ɲaamina. O tuma an ka dabalijugu dabila, an ka hɛrɛ kɛ ɲɔgɔn ye. Belebele. Bugudalamɔgɔ, Ala yɛrɛ k'a ɲɛ dɛ, jama min bɛ yan bi, a tɛ se ka foyi foyi kɛ yan k'a bɛ ɲɔgɔn jama sɔrɔ yan bi. Foyi la ni Ala ko tɛ. Ala ko jama ka dɔgɔ, tiɲɛ don, mais o tɛ Ala ko tiɲɛ tiɲɛ koyi. Ala ko tiɲɛ tiɲɛ daminɛ jama ka dɔgɔ, mais a bɛna faamu parce que n'u mago bɛ tiɲɛ la dɔ kɛ. Walahi mɔgɔw jogo fɔra yan, A man d'an ye dɛ, mais an yɛrɛ ɲɛ b'a la, nin ye tiɲɛ ye, wa an b'a dɔn nin ye solution ye. An bɛ Ala minɛ ka don, n'o tɛ touché kɛra bɛɛ la sa o. Ɔ, nka an k'a lajɛ, an ka dɔ bila wajuli yɛrɛ nafa yɛrɛ, ka dɔ bila. Yamaru. O tuma, vraiment, nisɔndiyara, n fari fununa. Sankara. Anw yɛrɛ tɛmɛn'i ka yɔrɔ fɛ, o bɛ fɛn min dilan e yɛrɛ ɲɛ, o ka bon dɛ. Jango ka si i ka so. Hali tiɲɛ. Ni min y'a kɔrɔ dɔn, an kan ka taa bɛɛ ka so, parce que Ala ma foyi fɔ k'an k'o kɛ k'an ye min dɔn k'an banna. Belebele. Wa fɛn bɛɛ se b'an ye k'a kɛ tiɲɛni na, an y'a bɛɛ dabila. Hali tiɲɛ. Bakɔrɔba bɛ yan, a bɛ n nɔfɛ kabini si san 15. Sankara. Dawuda Sangare, ale de ko ko Hayidara ka bakɔrɔba bɛ cogo min na Hayidara nɔfɛ, ko de ale de ye ne ka bakɔrɔba ye, ne ye Hayidara, ale ye bakɔrɔba ye. Allahu akbar. Kabini n bɛ san 15 la, a bɛ n nɔfɛ. Ɲinan ne si san 20 wajuli la, san 20. E cɛ, san 20, n bɛ ka wajuli kɛ san 20. Belebele. Mais i b'a dɔn ko Ala bɛ yen. Nin ɲama ne san 20 tɛmɛna, nka a mɛnna. Yamaru. Bon, ne sigilen filɛ, hali baga, hali sɛbɛnden kelen ni kuranɛ cɛ, a tɛ ne cɛla yan. Haramu tɛ sɛbɛn doli de, a don f'i ka, mais hali den kelen a tɛ n cɛla yan. Wa man nasi mun ka na yɛrɛ. Sankara. Mais karamɔgɔ dɔ ko ne bɛ to k'a fɔ ko muru ka dalu cɛ, muru ye ne ye. Madarasa karamɔgɔ don. O bɔ jula tu la. A ko walayi, ko ale ni Ala kumana, ko Belebele. Ala ye fɛn yira ale la, ko kilomɛtiri 30 ni surunyana yen na, ko a bɛ tiɲɛ. Hali tiɲɛ tɛ. Ne m'a fɔ dɛ, o sanzu yɛrɛ de ye micro minɛ k'a fɔ jama na ko ale ni Ala kumana, ko Ala y'a yira ale la ko ne ko ni n sera yɔrɔ min, n b'o dalilu tiɲɛ, k'o dama tɛ dɛ, ko Ala y'a yira la ko kilo 30 ni surunyana la, k'a bɛ tiɲɛ. Sankara. Hali tiɲɛ. Ala bi mujiza, bɛɛ n'i ka mujiza don Ala bolo quoi. Ee, n m'a f'i ɲɛna, n'i bɛ fɛ ka i ka kow kɔrɔbɔ, i bɛ na ne fa fɛ yan. Belebele. Sangare! I bɛ tigɛ i ka dalilu la. Hali tiɲɛ tɛ. Ayi, ne nana de parce que e m'a faamu quoi. Nin tɔɲɔnen ka nin tɔɲɔ, ka nin tɔɲɔ, olu bɛɛ kasilen ka Ala wele. O kasi ji kɛra mɔgɔ de ye, o de ye nin ye. Ɛ, fɛn bɛ se ka fɛn k'o la wa? Ayi. Jigitigɛbatɔ kɛlen Ala wele ko aa, cɛ b'a na foro dun, n tɛ yafa ma dɛ, a fɔ Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. O cɛ, o dugawu o nana. Nin ka den dun, o fana dugawu kɛ kun, o nana. Belebele. Nin fana ka muso furu sara nanfigiw fɛ, o nana. Nin fana ka muso furu sara ko wari ma se ka sara, o nana. Olu dugawu ninnu nanen kɛ mɔgɔ ye k'o bila a la, u bɛna a bɛɛ ɲɛnabɔ. Sankara. A bɛ kasi la, fɛn o fana, u bɛn'o bɛɛ kɛlɛ kɛ. Hali tiɲɛ. Bon, o tigi nalen kun, n'a ma se ka sɔgɔma kun dɛ, aw de ye kabako ye. Belebele. Mɔgɔ o mɔgɔ ka dɛmɛ y'an sɔrɔ yan, Ala k'aw sara. Mais Ala ko ye kabako ye dɛ. Bari fɔlen yan, tinbanw tinbanw han, wariw bɔra yan ka fɛn bɛɛ bɔ. Ngɔni fɔra yan. Ni nana sabu ɲini na, ni nalen sabu ɲini. Sangare. Kasimu nana ni 500 ye ko ka dɔ fɔ Musa Mariko kun. Donsongɔni fɔra yan, dindindin, naamu naamu, o bɛɛ kɛra yan. Belebele. O kɛra min kɛ, ko ka mankan kɛ dɔɔnin, ko Amadu nana ni 2000 ye ko ka dɔ fɔ ba kun, k'o bugudatigi ye. Belebele. Dindindin ba, a barika. Hali tiɲɛ tɛ. A barika 10,000 bi la n ye, o bɛɛ fɔra yan. Yamaru. Mais ɲan nalen kun dɛ, Ala m'an fa fiyewu, ɲan nalen kun ko Ala ko kuranɛ kɔnɔ. Sangare! Kana fɛn di dɛ, mais Ala bɛ fɛ ka dalilu jɔ e de la k'a yira k'i tɛ silamɛ ye. Hali tiɲɛ tɛ. Ko e ye nin bɛɛ kɛ dɛ jahiliya tile la, Ala ko baasi tɛ, k'i fililen kun don, ne yafar'i ma. Mais n'i ye kunu nabaa nan'i ma, n'i kunu, i kununen kɔfɛ hali bi i bɛ cogo di? Belebele. Ala ko bon, ko karamɔgɔkɛ kɔni den dɔn, mais ni Ala b'i dɔn, bara bɛ kɔngɔ tuma min k'a bila kɛsu kɔnɔ, k'a kɛra ne ɲɛna ye. Yamaru. Ala ka nin dɛmɛ. An bɛ bita in bila yan. Belebele. An ka sirifu bɛ kɛnɛ kan. Sirifukɛ nana retard la dɔɔnin, nka an bɛ, an kun y'a wele yan ka dɛsɛ, a kuma se yan. Sankara. An bɛ dugawu d'ale ma, a ka dugawu kɛ jama ye. An bɛ sɔrɔ ka bita in bila yan.